Ɔ, o ye dɔnnibaaw hakili sera ka min ta ye. N'o tɛ, Ala yɛrɛ de ko Ala kira ma Kuranna kɔnɔ, a ko: minhum khassasna wa minhum lam naqsus lak. A ko kiraw, maa bɛ u la, an y'olu kofɔ e Muhamadu ye, nka i ka da la, caman fana bɛ yen, an ma min f'i ye. Kira bɛɛ ma dɔn dɛ. Ala yɛrɛ de y'o fɔ kira ye Kuranna kɔnɔ. A ko an ye kira dɔw kofɔ i ye, nka an m'a bɛɛ fɔ. Dɔw fana bɛ yen, an ma minnu fɔ. Ɔ, minnu ko ko 313 don, ayiwa, u ti sɔsɔ dɛ, sabu i bɛ dɔnni kɛ ka da i ka dɔnda de la. Dɔnni yɛrɛ tɔgɔ de ye ko dɔɔni. I bɛna de, i bɛ fitinin dɔrɔn de ta a la. Maa si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ko Ala y'a bɛɛ di min ma, o maa tɛ yen. Ala ye dɔɔni de d'i ma wa, i bɛ baara kɛ n'o dɔɔni ye fo ka taa se i ka soma yalamani ma. O tuma, Ala kira Mɔdu Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, o kira 300 ani kira 13, Ala ye kira duuru suganti olu la. O 313 la, ko o kira duuru in de ka kusa ka tɛmɛ kira bɛɛ tɔ bɛɛ kan. O kira duuru ninnu ye jɔnni ye? Ibrahima bɛ olu la, Nuhu bɛ olu la, Musa b'u la, Isa b'u la, Mori Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. O kira duuru in, a bɛ fɔ olu de ma ko ulul azmi. O ulul azmiw fana na, Ala ye sugandili fana kɛ olu fana cɛ la. Ala ye cɛ kelen fana sugandi olu cɛ la k'o b'a tɔ bɛɛ ɲɛ. Kira bɛɛ ye Ala ka cidenw ye, a bɛɛ ye Ala ka belebelew ye. Ala ye gundo di minnu ma, a bɛɛ ye Ala ka gundotigiw ye, nka Ala ye u kusaya ɲɔgɔn ye. A dɔ bɛ n'i jɔ sisan ko maa man kusa maa ye. Allahu akbar! An b'a fɔ nin ye filibanciya kuma de ye. Maa ka kusa maa ye dɛ. A fa min ni o de ye wari bɔ, n'o de ye woro bɔ ka t'i ba ɲini i ba somɔgɔw fɛ ka na ni o ye, o tumana fɛ ka i ba kɛ a furumuso ye, o fa in ni o ba in, fo ka e sa, e tɛ se ka fisaya olu ye. Olu minnu kɛra i ka diɲɛnabɔ sababu ye, i tɛ se ka fisaya olu ye dɛ. Maa kɔni bɛ se ka kunnaja i fa ye, i bɛ se ka se sɔrɔ ni i fa ye, nka maa tɛ kusaya ka tɛmɛ i fa kan, maa tɛ kusaya ka tɛmɛ i ba kan. Olu de y'i ka sababu ye. O tuma, minnu b'a fɔ maa man kusa maa ye, maa ka kusa maa ye dɛrɛ. Bilahi, ni baro jara, o kuma dɔrɔn de don. Dɔw ko todun yɔrɔ la, kumakan duman don, mɛ hali todun yɔrɔ yɛrɛ kumakan sɛbɛlama tɛ, sabu cɛ dɔ bɛ yen, o bɛ lɔgɔmɛ dɔ ta k'a kunu. Bilahi, n'i y'o kunu, o b'i kɔnɔ fara. Hali todun yɔrɔ la, cɛw tɛ kelen ye. Dɔ bɛ dɔ dun, n'i y'o dun, i kɔnɔ b'i fara. O tuma, maaw tɛ kelen ye. Ala ma maaw da ka maaw kɛ kelen ye. Ala ye maaw da ka maaw kusaya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan. Wa Ala kira sallallahu alaihi wa sallama, a ka taasira fana tɛ, a m'a fɔ maa si ye ko bɛɛ ka kan. Bɛɛ man kan dɛ. Hali Ala bolo, bɛɛ man kan. Munna Ala ye dɔw wele ko kalile, ko ne teri, ne Ala teri? Ala ye dɔw wele ko habibi, a ko ne Ala kanu ɲɔgɔn. E dun, Ala ye jumɛn f'e ma? N'i ko ko maaw ye kelen ye, o tɛ yɛrɛ nɛgɛ kuma ye. Maaw tɛ kelen ye dɛ. O Ala kira Mɔri Mustafa, Ala ye ale min bonya k'a kɔrɔta ka tɛmɛ ciden tɔ bɛɛ lajɛlen kan, o tumana fɛ, an bɛ sɔli caya o Mɔri Mustafa in kan, a n'a so dungɛw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani maa o maa tugura Ala kira kɔ taasira ɲuman kan fo ka taa se lahara jɔ don ma. An bɛ sɔli a bɛɛ kan. Maa o maa tugura Ala kira ka sira kɔ fo ka taa se lahara jɔ don ma, an bɛ sɔli a bɛɛ kan, k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ka nɛɛma, Ala k'a k'u kan, Ala k'a ka kisi, Ala k'a kɛ u kan. Sɔli ye dugawu de ye. Dɔw fana ye nin kiritike ko maa man ka sɔli maa wɛrɛ kan ni Ala kira tɛ. Nin ye fili kuma de ye. Ala kira m'o fɔ maa si ye. Dɔnnibaaw tulo bɛ n na, kira m'o fɔ maa si ye. Aha, o tumana fɛ, Ala kira ka sɔli kɔfɛ, yan'an ka don an ka walanda kɔnɔ, An tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ, Muhiyidini, Shamsudini, Nurudini, Siratullah, Muhiyi Torikatu Tijaniya, Alhaji Sheikh Amadu Siribe Banugo Amadu Sugunga ani Malefinya Tana Mundugula Farada Sabo ɲuman. An ti ɲina ka dugawu sanuma kɛ cɛba in ye. Ala k'a dayɔrɔ suma, Ala k'a fara Ala kira mando sanu, Ala k'a fara olu kan. N'an ma sɛgɛn ka dugawu kɛ Ala kira ye, ka sɔli kɛ Ala kira kan, an ti sɛgɛn ka dugawu kɛ an ka maa ɲumanw ye. N ye dɔ ka publication ye réseau kan o don, ko a ko sufiw ko olu ka baara ye min ye, olu de b'u ka sekow bato. Wala k'olu ka sekow de y'u ka alaw ye, wa n'u ka sekow fatura, k'olu bɛ taa u damakasi u ka sekow fatulen na, k'u ka sekow ka mako ɲɛ u ye. Allahu akbar. An b'a fɔ awɔ, sabu anw ka sekow, fɛn dɔ bɛ olu ni Ala cɛ. U ye fɛn dɔ to Ala ye, u ye fɛn dɔ to Ala kama, u ye fɛn dɔ kɛ Ala kama. O de kosɔn anw bɛ an ka sekow labato, an b'u labato dɛ. Mais e ɲinana Ala kɔ kuranna kɔnɔ, a ko a ye tugu ne Ala kɔ, a ye tugu n ka kira kɔ, wa ulul amri minkum, ani a ka ko ɲɛmɔgɔw, a ka sekow, a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw, a ye tugu olu fana kɔ. E min bɛ k'an lamɛn, e min ɲɛ bɛ ne na, i tulo b'a la, i y'a yɔrɔ kalan kuranna kɔnɔ. O tumana fɛ, kabi ye Ala yɛrɛ de y'a ɲini an ka ɲɔgɔn bonya. Ala ye bonya di mɔgɔ min ma, o t'o bolo sa. Ala ye kɔrɔta di min ma, o t'o bolo sa. E m'a d'a ma o, e ka hasidiya bɛ se k'a minɛ a la. E m'a d'a ma o, e ka munafigiya, o bɛ se k'a ka bonya tiɲɛ wa? Ala de ye bonya in di. Ala de anw ka sekow bonya. Mais Ala m'u bonya ten dɛ, Ala de y'u bonya sabula u ye ko dɔ to Ala ye, u ye fɛn dɔ fana kɛ Ala ye. A ni o tɛ kɛ e la, i tɛ t'i yɛrɛ ɲininka. N'o tɛ, an ka sekow, sufiya sigilen don fɛn min kan, yɛrɛmajigi don. Sufiya sigilen don fɛn min kan, ɲɔgɔn bonya don. Sufiya sigilen don fɛn min kan, o de ye ka ko to ɲɔgɔn ta la. Sufiya sigilen bɛ nin de kan. Sufiya sinsin bere fɔlɔfɔlɔ ye min ye, o de ye ɲɔgɔn bonya ye. Wa silamɛya nana fɛn min kama, o de ye adamadenw an ka ko to ɲɔgɔn ta la, an ka ɲɔgɔn bonya. Ala kira cira nin de kama. Ala kira ye kafiriw gasi sigi u ka kafiriya kan, a m'u tɔɲɔ. N'a sɔrɔ ko diinɛ de kun ye fanga bɛ na, ni maa bɛɛ ma kɛ silamɛ ye, ni bɛɛ m'a fɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Ala ka jɔn bɛɛ, Ala de kan k'o de kɛ. Ni Ala tun b'a fɛ ka bɛɛ kɛ silamɛ ye, n ko dusukun ninnu de bɛ Ala bolo. Ala de ye jɔnw da o. An ka tasarufatu an'an ka harakɛtu, Ala ɲɛ bɛ nin bɛɛ la, wa Ala bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen de kɔlɔsi. Mais Ala ye a ka danni kɛ ka adamadenw da, ka hakili di an ma, k'an ni baganw bɔ ɲɔgɔn na, ka sɔrɔ k'a fɔ an ma ko wahadayinahu najidayini, k'ale Ala ye sira fila da, ima shakiran, ima i ka kɛ ne Ala barikadabaa ye. Ne y'i da ka sen fila d'i ma, ka bolo fila d'i ma, ka ɲɛ fila d'i ma, ka tulo fila d'i ma, ka da d'i ma, ka nun d'i ma. O tuma na fɛ, i ka ɲɛnakili, i ka balo i sago la ne Ala ka dugukolo sanfɛ. O tuma o barikada, ni maa min sɔnna ka da ne Ala la, ka sɔn ne Ala ka kumakanw ma, o tuma na fɛ, o ye sira kelen ye. A bɛ fɔ olu de ma ko alimuminun, silamɛw, walima alimusilimun, limaniyajɔnw, Ala danayabaw, olu de bɛ wele ten. Nka a tilara ka sira wɛrɛ fɔ, a ko i ma kɛfura, ko walima i ka fitiriwaleya. O kɔrɔ ye, Ala min y'i da ka bɔ ji salasala la, Ala min y'i da ka bɔ jolikuru la, o Ala ye, i ka fitiriwaleya o Ala ye ma, i ka ban o Ala ye na, i ka taa fɛn dɔ ta, Ala yɛrɛ ka danfɛn dɔ, ka na o présenter k'o de ye e ka Ala ye, i ka fitiriwaleya o Ala ye ma. Ala ye sira fila da cogo min, a ye kɛyɔrɔ fila fana da ten. A tɛ komi janimɛso jɔlen don k'a bila yen dɛ. Adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen de b'i ka janimɛso jɔ yan k'a ban pewu, k'a fɛrɛ. N'i y'a fɛrɛ ka dan hakɛ min na, n'i y'a farinya ka dan hakɛ min na, n'i taara i bɛ don a kɔnɔ o kalaya kelen hakɛya la. Alijinɛso fana bɛ ten, jɔn kelen kelen bɛɛ b'i ka alijinɛso jɔ k'a ban pewu dugukolo sanfɛ yan. Ha, janɛmɛ bɛ yen, i bɛ don a la, e de b'i ta jɔ yan k'a fɛrɛ k'a bonya. Alijinɛso fana b'o cogoya kelen na. Janɛmɛso bɛ jɔ k'a fɛrɛ ni jumɛn ye? I ka baara jugu, Ala fitiriwaleyali, Ala kira fitiriwaleyali, ka ban Ala la, ka ban a ka kiraw la. Jɔn ka janɛmɛso a bɛ fɛrɛ ni o de ye, ka i adamadenɲɔgɔnw tɔɔrɔ, k'i adamadenɲɔgɔnw hasidiya, k'i adamadenɲɔgɔnw ka u sɛgɛn ɲɛnamaya in kɔnɔ. Ala y'o de fɔ kira ci kunna dɛ. A ko Muhamadu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A ko Muhamadu, ne m'i ci foyi kama fo n'a kɛra ka hinɛ cɛri. A ma fɔ silamɛw koyi, lil muslimina, illa rahmatan lil muslimina, o ma fɔ, kuranna m'a fɔ ten. Rahmatan lil mu'minina, o ma fɔ. Ala de ko lil alamina, diɲɛ bɛɛ, danfɛn o danfɛn n'o bɛ Ala ka danni na dugukolo in sanfɛ, Ala de ko a ye kira ci ka na hinɛ cɛri nin bɛɛ ye. Ɔ, o tuma na fɛ, ni kira cira ka na o hinɛ de kama, maa min e banna o kira in ka taasira la, e y'i kɔ don o ma ka Ala fitiriwaleya, ka maaw juguya, ka maaw tɔɔrɔ. Mɛ sankanso filatigi ninnu, sankanso kelentigi ninnu, siga foyi t'a la, u y'u ka sankanso de biriki gosi yan, k'a siman san, k'a a cɛncɛn n'a a siman ɲagami yan, k'a biriki gosi, k'a so jɔ k'a ban pewu, ka climatiseurs ni lumières ni fɛn bɛɛ lajɛlen installer a kɔnɔ, k'a kɔnɔna dilan k'a ɲa. O bɛ kɛ n'i ka ɲumanya de ye, o bɛ kɛ n'i ka hɔrɔnya de ye, o bɛ kɛ n'i ka ladiriya de ye, o bɛ kɛ n'i ka tilennenya de ye. Alisilamɛw, a ye to an ka segin Ala ma. N bɛ nin wele da kuma bɛɛ, a ye to an ka siran Ala ye. Ee, diɲɛ bɛ ka ban koyi. Aw ɲɛ tɛ diɲɛ na dɛ. Ni maa min y'i sigi bi ka diɲɛ lajɛ, ka diɲɛ taacogo lajɛ, ka diɲɛ ka yɛlɛma yɛlɛma cogo k'u lajɛ, walahi, i kan ka sabali, i kan ka sabali, i kan k'a ɲini i ka Ala niya sɔrɔ, i kan k'a ɲini i ka kɛ limaniya jɔn ye, i kan k'o ɲini. I man ka sɔn fiyewu ka sa k'a sɔrɔ i bɛ munafigiya sira kan. I man ka sɔn fiyewu ka sa k'a sɔrɔ i ye nafigi ye. I man ka sɔn fiyewu ka sa k'a sɔrɔ Ala ka jɔn dɔ juguya bɛ i dusukun na. Ko in bɛɛ bi ban. Mun bɛna to yen? O ye Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda de ye. Alisilamɛw, a ye to an ka segin Ala ma. Ko ninnu bɛ ban dɛ, an ti to yan wa. Sɔɔni ko don. O mɔgɔ joli joli don, o mɔgɔ ba joli joli don, n'olu segira ka taa Ala ka welekan jaabi, e kan ka da la k'a fɔ an tɛ to yan dɛ. Wa saya, maa t'a kɛ waati dɔn, a bɛna de kariban cungan na. Eh, Allahu akbar. O denmisɛnnin joli joli don, bana t'u la, foyi t'u la, u tagamatɔ dɔrɔn a bɛ bɔ ka bin, o y'a bannen ye. Karamɔgɔkɛ, o i t'i ta kɛ waati dɔ dɛ. I t'a lajɛ i ka segin i kɔ. I kɛlen don ka i sinamuso muso, i kɛlen don ka i sinamuso dabali min kɛ k'a don dugukolo la, i tɛ taa i ka taa dabali in bɔ, i ka segin i kɔ. I kɛlen don k'i sinamuso denw ɲɛɲinini min kɛ, i tɛ taa ɲɛɲinini, i tɛ t'i bolo segin i kɔ sani Ala ka wele ka s'i ma. N'i taara lahara tan, kuma da t'i bolo dɛ. Lahara, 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 a dun bɛ mɛnna, a bɛ na dɛ, a bɛ na, a bɛ na se sɔɔni. Mɛ mun b'a nɔgɔya? Mun bɛ a kɛ kɛ bariki? Mun b'a to i bɛ siratu tigɛ kɛli bariki, i n'a fɔ kaba yɛgɛyɛgɛ caron cogoya, o ka teli cogo min na? Mun b'a to i bɛ siratu tigɛ ten? O de ye n'i sɛgɛra i kɔ, I ye juguya mun kɛ, ka segin i kɔ ka yafa ɲini. I ye maa minnu tɔɲɔ, ka yafa ɲini u fɛ. N'o tɛ, n'i taara tan, aa, alisilamɛw, Ala kɛlen don ka koba labɛn dɛ. N ko Ala bi san 20000 kɛ. Walahi, jɔnw jɔlen don tile la lahara jɔ don. Ala bi san 20000 kɛ, adamadenw jɔlen don lahara jɔ don kɛnɛ kan. O jɔlen don tile la, tile bɛ jɔnw kunkolo la sibiri ɲɛ kelen, kunnɛw bɛ k'a tɔbi, adamaden bɛ wɔsi, i wɔsiji fo k'a kɛ a kɛ kɛ i n'a fɔ a k'i dun, a k'i curo. Tulo tile jɔlen bɛ kunnɛw na, kunnɛw bɛ k'a tɔbi. Ala t'a fɔ jɔn si ma ko fo Ala ka jɔn yɛrɛ b'a nata. Hali Ala k'an sujet sisan, n'an bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ, an ka taa janɛmɛ kɔnɔ. N'an yɛrɛ bɛ taa alijinɛ kɔnɔ, an ka taa alijinɛ kɔnɔ. Ala k'an sujet, an bɛ janɛmɛ kusaya ka tɛmɛ nin jɔyɔrɔ in kan. Walahi, Ala ka jɔn dɔw de bɛ n'o fɔ o don in. San'o don in cɛ, alisilamɛw, a ye to an ka segin an kɔ. Siɲɛ joli joli don o, san joli joli don, i sigiɲɔgɔnkɛ ka foro ni e de bɛ taa don k'a foro don k'a dabali, a ka suma kana se ka ɲa, a bɛ mun ɲa i ye? O siɲɛ joli joli don, i balimakɛ ye dugukolo san ka terrain san, i bɛ dabali jugu kɛ ka taa don dugukolo in yɔrɔ la walasa a ka se ka dɛsɛ a ka dugukolo jɔli la. Ee, balimakɛ, nin bɛ mun ɲa e ye? Ka fɔ n'i y'i balimakɛ to yen a k'a ka terrain jɔ, don dɔ i tɛna hinɛ dɔ sɔrɔ a fɛ. Hali i tɔgɔla mɔgɔ dɔ ka na don dɔ, a fɔ a tɛna siyɔrɔ di o ma. Nin bɛ mun ɲa e ye? Nin bɛ mun ɲa e ye? Forodonnaw, hali n'a kɛra i ka denmisɛnnin dɔ ye, n'i balimakɛ ye suman sɔrɔ, a fɔ don dɔ o tɛna dumuni k'a ka so, don dɔ o tɛna hinɛ sɔrɔ a ka so. E min miiri nin si ma, an kan ka nin miiri. Walahi, ni adamaden y'i miiri k'i sigi k'i hakili jagabɔ, n kalenna Ala la, walahi, i ti juguman kɛ. I bɛ ɲuman de kɛ, mɛ i ti juguman kɛ. Ha, a ye to an ka segin an kɔ. Lahara man ɲi dɛ. An kɔni y'a fɔ sa, karamɔgɔw b'a fɔ, an b'a fɔ don o don, lahara, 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 fo a yɛrɛ jɔra maaw na sa. I bɛ lahara yɛrɛ fɔ, maa si ti bɔ a ja kan bilen. Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I bɛ Ala ko fɔ bi, i bɛ jahanama fɔ bi, ka alijinɛ fɔ, maa si ti bɔ a ja kan bilen. Mɛ n ba de fɛn a bɛ na dɛ, a dɔw bɛ na se ka kɔn a ɲɛ. Saya sigara, o bɛ yen. E min miiri o la dɛ, e ka mɔgɔ si ma deli ka sa i ɲɛna fɔlɔ. I fa ma deli ka sa i ɲɛna, i ba ma deli ka sa i ɲɛna, i mɔkɛ ma deli ka sa i ɲɛna, hali i wolodennin o ma deli ka sa i ɲɛna. E ma se k'i miiri don min na cɛkɔrɔba bɛ ta ka n'a da, dudenw de bɛ na ka n'a kanbɛ da. E min miiri nin si ma, e min hakili jagabɔ nin si la, n baden, o don dutigi min n'a ye a adamadenw sago kɛ, dutigi min n'a ye a ka dudenw sago kɛ, a ye fɛn bɛɛ k'a ka dudenw ye, ka etazi jɔ k'a di a ka dudenw ma, ka sobaw jɔ k'a di a ka dudenw ma, ka sangasobaw jɔ k'a di a ka dudenw ma, ka mobilibaw san k'a di a ka dudenw ma, min ye hinɛ bɛɛ lajɛlen k'a ka dudenw ye, o cɛkɔrɔba in de bɛ na ta k'a da. Ayiwa, a ko nin ye a ka yeli laban de ye a fa la. A bɛna taa min? Ila rabbik. A bɛna segin ka taa a dabama de yɔrɔ. O don ɲɛw tɛna su a kan bilen min kɔ, a bɛ fɔ o de ma ko yeli laban. Musow bɛ na, u bɛ n'u sigi k'a lajɛ k'a fɔ an yafara i ma kɔkɛ. A ka hinɛba in bɛɛ, a ka hɛrɛba in bɛɛ, maa si t'a nata ka t'i da kɛrɛfɛ k'a accompagner la. I fa min ye hɛrɛ bɛɛ k'i ye, ka dɛmɛ ɲumanya bɛɛ d'i ma, ka jogo ɲumanya bɛɛ d'i ma, o taatɔ la e bɛ sɔn ka taa, maa si t'a fɔ ko n b'a accompagner la. Hali a jigintɔla kaburu kɔnɔ, ni min porokotora, a bɛ k'o ɲɛna ko o y'a daminɛlen ale yɛrɛ la. Sabu ni A bɛ siran saya ye, nka ni saya waatinin tɛmɛna ka ban, o y'a bannen ye. N'i bɛ segin a ka kojugu ma, a kana sɔn an niw k'an malasa. A ye to an ka nin don in lajɛ, an ka nin don in miiri. I ba, i ka musokɔrɔba, o min y'i bange, i ka musokɔrɔba, o min y'i bange ka i bɔnbɔn a kɔ la, k'a a nɔnɔ bɔ a joli ni ɲɔgɔn cɛ k'a di i ma k'i balo, o musokɔrɔba in dalen de filɛ nin ye ko k'an bɛn, ko k'an bɛn. Ee ala, alisilamɛw, aw b'o k'an bɛn da ten. O musokɔrɔba in, o bɛ ta ka taa da kaburu kɔnɔ tumuw ɲɛ, tumu 4000, tumu 400 ani tumu 44, olu de bɛna a tila ɲɔgɔn na. Dɔw b'a fɔ e ka woro ta, e ka sen ta, ne bɛ kamankun ta, e ka taa kunkolo la, ɲɛkiliw o de ka di ne ye, aw ka taa ye. Waatinin dama dama, i tɛ t'i fa ni ba foyi sɔrɔ yen fo n'a kɛra kolojalanin dama ye, o b'a sɔrɔ tumuw tilara a la. A ye nin don jateminɛ, a ka siran nin don ɲɛ. Nin don in bɛ na dɛ. A ye ɲumanya kɛ, a ye hinɛ a badenmaw la, a ye hinɛ a sinjiw la. O la alimami nana, ni ala sɔnna an bɛna bɔ kuma na nin yɔrɔ in na inshallahu taala, k'a ɲini ala fɛ juma caman bɛ ala bolo, ala k'o yira an na, ala ka hɛrɛ jidi an kan, ala k'an kunna diya, ala ka sababu ɲumanw kɛ, ala k'o kala kira bonya kosɔn. Sɔla ala rasul. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. An bɛ sɔli kiraba Mamadu kan, kisi ni nɛɛmɛ b'a ye. An bɛ nɛɛmɛ ɲini Ala kira Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wasallam. Sɔli caman bɛ Ala bolo a k'a suru Muhamadu Rasulullahi kan sallallahu alaihi wasallam. Kureshu mɔden, Abdumanafi mɔden, Safiyu mɔden, Mutalibu mɔden, Abdulayi den, Haminɛta den, Seyidina Ali kɔrɔkɛ. An bɛ nɛɛmɛ ɲini o fɛ. O kɔfɛ, an ka bi kutuba a bɛ ka kuma fɛn jumɛn kan? An bɛna kuma fɛn jumɛn kan bi? Fɛn min n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ka ca, fɛn min ni Ala ko k'an k'a dabila n'a caman bɛ ka kɛ dugukolo kan bi, fɛn min n'a man ɲi ni Ala ko ten n'a caman bɛ ka waleya dugukolo kan, an bɛna an da don o la bi k'a walawala an baden alisilamɛw, yaasa an bɛɛ na nafa sɔrɔ a la. Bal ni Ala ye dɔnni d'i ma, a dira de i ka kunfin bɔ kunfinya na. N kalala tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ f'i k'a waleya walima i k'a fɔ. Mɛ e kalalen don, e b'i sigi k'i da jɛ la. A k'a dɔn an ka bi walanda a bɛ kuma nin fɛn ninnu de kan. Wa kala sheku la yanju ahadu min azabillahi illa bi tarkin arba'a asiya'a akasbu wa bukul wal kibriya wa su'u zanna. Wa kala aidan arba'atun timitu qalbu azanbu ala zanbi wa kasratul julus ma'a nisa wa kasratul julus ma'a sitan wa julus ma'a fasik. An b'a daminɛ ni fɛn jumɛn ye? A fɔlɔ fɔlɔ, a ko kala seku, a ko an ka dɔnnibaabaw ko, an ka dɔnnibaa minnu tɛmɛla nin ye, olu de ka kuma faralen ɲɔgɔn kan, an bɛ n'o de walawala. La yanju ahadukum, a ko aw dɔ la kelen foyi tɛ kisi, aw dɔ la kelen tɛ kisi fiyewu min azabillahi illa bitarkin arba'atun asiya'a, fo koɲɛ naani bɛ yen, i k'i tanga ka bɔ o koɲɛ naani bɛɛ lajɛlen ma. A fɔlɔ ye fɛn jumɛn? Ɛ kɛzibu, a ko nkalontigɛla. Maaw dalen bɛ ya k'e ta k'u bila i ɲɛfɛ, i ka k'olu kumada ye, nka dɔ bɛ bɔ kɛrɛfɛ k'e sara, e ka se ka nkalonba dɔ tigɛ, et puis i bɛ k'o tigi dɛmɛ. A ko nkalontigɛla tɛ kisi lahara jɔn don, wa min bɛ ka nkalontigɛla yɛrɛ kɔkɔrɔma don, o tɛ kisi lahara jɔn don. Nkalontigɛ ye fɛnba de ye. Maa o maa k'e bɛ nkalon tigɛ, lahara jɔn don, i sen tɛ bila siratu kɔ kan. O kama, an badenw, nkalontigɛ, hali n'i bɛ sa ka can fɔ, mais nkalon kɛ haramu ye. I tanga ka bɔ nkalon bɛɛ lajɛlen ma. Nkalon man ɲi. Nkalontigɛla bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ. Nkalontigɛla bɛ maa faa, nkalontigɛla bɛ maa ka fɛn suɲɛ, n'a minɛla la fana, a bɛ nkalon tigɛ. I k'a dɔn k'a fɔ n'i sar'o la, kisi t'i ye dɛ, wa i bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ, bɔ tɛgɛ to yen nɔ, fi nari jahannama kalidina fiha abadan. O kama, an baden alisilamɛw, an k'an tanga ka bɔ nkalontigɛ ma. Nkalontigɛ ye fɛnba de ye, et puis a bɛ jogo bɛɛ bange adamaden na. An ka yɔrɔ ma janya ka bɔ nin ma. A ko n'o yera Ala ka jɔn o jɔn na, o tigi o tɛ siratu tigɛ dɛ. A filanan ye fɛn jumɛn? Ɛlbugul, a ko bakilu, tɛgɛma gɛlɛn. Ala ye se dɔɔni de d'e ma, nka i tɛ ka baara kɛ n'o se in ye dɛ. E tɛ ka silamɛw dɛmɛ, i tɛ ka yatimɛw dɛmɛ, i tɛ ka hinɛ falatɔw la, i tɛ ka maa jigi tugu, i tɛ ka hinɛ balimaw la, i tɛ ka hinɛ sigiɲɔgɔnw na, i tɛ ka hinɛ teriw la. Ala ye hɛrɛ dɔɔni kɛ ye, e ɲinana Ala kɔ. I ka da la k'a fɔ Ala ye hɛrɛ, Ala min ye hɛrɛ in d'e ma, don dɔ la, aa, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ dɛ. I k'a dɔn k'a fɔ k'i tɛna to diɲɛ na yan. Don dɔ la, i bɛna ta ka bɔ i ka hɛrɛ mugu in cɛ la. Don dɔ la, i bɛna ta ka bɔ i ka étage duman in kɔnɔ. Don dɔ la, i bɛn'i kɔ don i ka mɔbiliw ma. Don dɔ la, i bɛ ban nin bɛɛ de la. Saya sigara na don, i b'i ban i muso la k'i kɔ don o ma. Saya sigara na don, i b'i ban i den na k'i kɔ don o ma. Saya sigara don, i b'i ban i balimaw la k'i kɔ don o ma. E n baden alisilamɛw, aw ma siran nin don ɲɛ, k'a fɔ don min b'a ɲɛfɛ, aw ma siran nin ye wa? Ala dun ko jɔfɛn bɛɛ danfɛn de ye, fɛn fɛn bɛ dugukolo in na, nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. Kulman alayha fan, nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. Kan'i ka se yira mɔgɔw la. Ni Ala ye se d'i ma k'i kɛ hɛrɛtigi ye, i ka se tɛ Solomana ta bɔ dɛ. Ala ye hɛrɛ bɛɛ kɛ Solomana ye. Masa Solomana sɔnna a ka ɲɔgɔmɛw a n'a ka bagan wɛrɛw, u bɛɛ siri bɔlɔ de tun ye sanu ye. Et puis n'u sigira dugu min na, n'u bɛ wuli, u t'o maga o sanu na bilen. N'i ka se ka bon, Solomana ta b'i ta ɲɛ. O ɲuman ye min ye, ni Ala ye hɛrɛ k'i ye, Ala ka jɔnniw sɔn. Ni Ala ye hɛrɛ k'i ye, a dɔn k'a fɔ ko Ala de y'a k'i ye, ko don dɔ la k'i bɛna sa. Don dɔ la, i bɛ sa ka bɔ i muso kɔrɔ. Don dɔ la, i bɛ sa ka bɔ i denw kɔrɔ. E ma miiri nin don in na? I b'i hakili jigin nin don in na? N baden alisilamɛw, ni Ala ye hɛrɛ k'aw ye, a kana kɛ fitiriwale Ala ma. Fitiriwale ɲɛyɔrɔ foyi t'o la lahara jɔn don ni jahanɛmɛ tɛ. O kama, maa min banna ka ɲuman kɛ n'a ka hɛrɛ, o tɛ siratu tigɛ lahara jɔn don. A fɛn sabanan ye fɛn jumɛn? Ɛ kibiriyaw, yɛrɛ bonya. Maa min m'a yɛrɛ bonya maa tɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko Ala ye se kɛ, e bɛ k'i bonya i tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Fɔlɔ, aw tun bɛ tɔgɔ min na, nka e ye dɔɔnin sɔrɔ, e y'i ban tɔw la, i bɛ k'i yɛrɛ bonya olu bɛɛ ma. En tant que e ye kɔlɔsiba don ka bazɛnba don ka ban, o ye yɛrɛ bonya daminɛlen. I ka da la k'a fɔ i tɛna to diɲɛ na yan, i tɛna to diɲɛ na yan dɛ. O kama yɛrɛ bonya ye haramu ye. Maa o maa bɛ yen k'i b'i yɛrɛ bonya, lahara jɔ don, aa, siratu ka gɛlɛn dɛ, siratu ka gɛlɛn. Siratu bɛ ka fɔ cogo min na, maa dɔw tɛ k'a faamu. N'a fɔra siratu, dɔw b'a kɛ pɔn ye, pɔn tɛ. Aa, an baden alisilamɛw, nin don in b'an ɲɛfɛ, an bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɔ nin don in na. N'i y'i miiri nin na, k'i taasi nin na, k'i miiri nin don in na, k'i hakili jigin nin don in na, yɛrɛ bonya e tɛ sɔrɔ a la bilen. Baden alisilamɛw, yɛrɛ bonyana tɛ kisi. A fɛn sabanan, o ye yɛrɛ bonyana de ye. Maa o maa bɛ yen k'e b'i yɛrɛ bonya i maa tɔw ma, kisi t'i ye lahara jɔn don. A fɛn naaninan jumɛn? A su u zɔn na, maa min bɛ bisigali jugu ta ni maaw ye, ka sin ka dɔ tɛmɛtɔ ten: "E karisa, e nin bɛ nin kɛ sa, nin tɛ yan, nin bɛ sɔn nin ma." Ee, baden alisilamɛw, a y'aw yɔrɔ majanya ka bɔ nin bɛɛ la. Bisigali juguw man ɲi. A kana bisigali ta ni ɲɔgɔn ye. Bisigali ye dɔw ka du fara, bisigali kɛlen don ka sigiɲɔgɔn fara. Ala kira ko salalahu alaihi wasalam ko n'i bɛ dugawu don i yɛrɛ ye, a fɔ ko Ala y'a sigiɲɔgɔn ɲuman di ne ma. Sigiɲɔgɔn bɛ yen, ni Ala y'a d'i ma, i b'a kanu ka bɔ dugukolo kɔ kan. Bisigali de bɛ nin bɛɛ lase Ala ka jɔnw ma. Aw yɔrɔ ma janya ka bɔ nin na. Du caman farala nin na. Muso, e talen don ka na du kɔnɔ, e ka se ka maaw kalan, mɛ ni e kɛra lamu ye ka maaw fara ka ban. Mɔgɔw tun bɛ sigi dumuni tasa kelen kunna ka dumuni kɛ, mɛ e nana dɔrɔn, o bɛɛ dabilala. E muso, e de kan ka kɛ misali ye nin bɛɛ la. E de kan k'i jɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ, ka dudenw fara ɲɔgɔn kan, ka balimaw fara ɲɔgɔn kan, ka sinjimaw fara ɲɔgɔn kan, hali terimaw k'u fara ɲɔgɔn kan. Teriya caman tiɲɛna sisan. Balima tun bɛ se ka fɛn kɛ a balima ɲɔgɔn ye, mɛ sisan terikɛ bɛ se ka min ɲɛ a terikɛ ɲɔgɔn ye, bi balima tɛ se k'o ɲɛ, bari maaw banna ɲɔgɔn na, balimaw banna ɲɔgɔn na, balimaya farala. Ka fɔ kɔrɔ ni dɔgɔ, ni dɔgɔnin ye hɛrɛ sɔrɔ, kɔrɔ b'a funu ko fo Ala de tun ka nin k'ale ye. Sɔn tɛ, ale tɛ dɔgɔnin bonya, hali n'a sɔrɔ a dɔgɔnin don, ale tɛ fara a kan. Hali silamɛw, bisigali ye haramu ye. Lahara jɔ don, k'a fɔ e de sɔrɔla bisigali na, i bɛ t'i jɔ. Fa bɛ taa jɔ a n'a denw ɲɛkɔrɔ, den n'a baw jɔlen don, bɛɛ bɛ boli k'a dogo ɲɔgɔn na. Nin don in b'an ɲɛfɛ dɛ. K'a fɔ e de bɛ nin don, e de bɛ nin fɛn in kɛ, e de bɛ bisigali ta ni maaw ye. Lahara jɔn don, n'i y'i miiri o la, i bɛ segin i kɔ, e tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bilen. Baden alisilamɛw, an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ bisikali la. A fɛn naaninan, k'o de ye bisikali ye. Wa kala aidan arba'atun timitu kalbu. A ko koɲɛ naani bɛ yen, n'o yera Ala ka jɔn na, o ye dusukun falen ka bɔ silamɛya la. A fɛn fɔlɔ ye jumɛn? Ɛzanbu ala zanbi, ka jurumu dɔ fara dɔ kan. E ye jurumuya ko dɔ kɛ, Ala ma yafa e ma fɔlɔ, e tilala ka taa dɔ wɛrɛ kɛ. E n baden alisilamɛw, nin fɛn ye haramu ye. Ala ko an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ nin bɛɛ la. E ye jurumu dɔ kɛ, n'a sɔrɔ e ye sonyani kɛ sisan, Ala ma yafa e ma o la, e taara sonyani wɛrɛ kɛ. Baden alisilamɛw, kiti bɛ yen dɛ, kiti bɛ ban adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. N'i miiri nin na ka segin i kɔ, bilahi, i bɛ diɲɛ sigi jabɔ, i bɛ taa lahara fana sigi jabɔ. Jurumu ye haramu ye dɛ, jurumu ye haramu ye. A jurumu tilan bɛɛ bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ? O ye bisigiyali de ye. N bɔra k'an da se bisigiyali ma, a caman bɛ sɔrɔ o de fɛ. Ee, ni musokɔrɔba kɔrɔla so kɔnɔ, ou soit ni cɛkɔrɔba kɔrɔla so kɔnɔ, dɔ b'a nkalon tigɛ sigida la k'a fɔ nin cɛkɔrɔba in ya, e nin ye suba de ye koyi. Aa, i ye jurumuna ko dɔ kɛ dɛ, Ala ma yafa e ma o la tuguni, i bɛ ka tila ka dɔ wɛrɛ kɛ. Ee, n baden alisilamɛw, ka jurumu dɔ fara dɔ kan, o ye haramu de ye. E bɛ na misiri kɔnɔ ko karamɔgɔkɛ, ne tuubi, ne bɛ fɛ ka tuubi ka segin Ala ma. A ladamu. I ka nimisa ala ma fa ta fɛn na, i ye baara jugu minnu kɛ, i ka ɲɛ ɲɛsiri an la yahuda ila zanbi fima bakiya min umrihi. O kɛlen kɔ, e nana tuubi misiri kɔnɔ, e tilala ka bɔ tuguni ka taa jurumuya ko dɔ kɛ, ka tila ka na segin tuguni ko k'i tuubi la. I tuubi waati o tɛmɛra sa. O e y'aw janto dan, baden alisilamɛw. O kɔfɛ, fɛn jumɛn bɛ yen? Wa kasiratul julusu ma anisa. A ko baara foyi tɛ cɛ dɔw la, i b'u ɲini yɔrɔ yɔrɔ, i bɛ t'u sigilen de sɔrɔ musow kɛrɛfɛ. Baara foyi t'olu la musow kɛrɛfɛ sigi kɔ. Cɛ minnu ɲini, n'i y'u ɲini, e karisa, e y'a sigilen bɛ yan fɛ koyi, i bɛ t'o yɔrɔ la, i t'a sigilen yɔrɔ si ni musomaninw kɛrɛfɛla tɛ. Baden alisilamɛw, i bɛ taa ɲininka nin bɛɛ la. I ye ko o ko kɛ diɲɛ na, kana filɛ maa ɲɛ t'i la, mɛ i ka da la k'a fɔ mɔgɔ min dan o bɛ sanfɛ fana, Ala ɲɛ b'i la dɛ. Baden alisilamɛw, a miiri nin na. Cɛ ni muso, aw man ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni furu tɛ. Aw yɔrɔ ma janya ka bɔ nin bɛɛ la, nin ye haramuw de ye. O kɔfɛ, fɛn jumɛn bɛ yen? Wa kasiratul julusu ma asiltan. A ko faama min sigiyɔrɔ bɛnnen don faamaw kɛrɛfɛla ma, Ala e kɛ fantan ye, se foyi tɛ yen, mɛ e sigiyɔrɔ bɛnnen don faamaw sigiyɔrɔ de ma. E fantankɛ o, i ka hɛrɛ banna. Lahara jɔn don, e bɛ taa ɲininka de yala i y'i ka fantanya kɛ cogo di? I kura n'i ka fantanya ye wa? Ni min kɛra fantan ye, o b'a fɔ n sinamuso de ye n dɛbɛli, n kɔrɔkɛ de ye nin kɛ n na, n tɛnɛmuso de ye nin kɛ n na. E n baden alisilamɛw, o bɛɛ lajɛlen o ye bisigali kelen in de ye. A ye nin dabila. Fantan minnu sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ foyi ma setigiw kɛrɛfɛla kɔ, hali n'olu ko n ko nkalon na, u b'u pan ka gulon de. E wa a kɛra tan, n yɛrɛ y'a ye a kɛra tan, or que nkalon fin. N'i sar'o la, khalidina fiha abadan, i bɛ sa wa i tɛ balo i sagoya la bilen, wa i tɛ bɔ jahanama in kɔnɔ. I ka da la k'a fɔ i bɛ ka tugu o faama min kɔ, don dɔ la o bɛna sa, don dɔ la e yɛrɛ bɛ bɔ dugukolo kan, i bɛ t'i da duguma de, kaburuden kɔnɔ. Don dɔ la i bɛ t'i da yen kaburu tile sabanan don, e ma miiri o don in na. A ko ni bɛ taa bɔ farikolo la saya tile sabanan don, a bɛ taa bɔ farikolo la, a b'a fɔ yaa ne farikolo, nin ye e toli cogo de ye tan. Hazabul kubur haku ha, kaburu ɲangata ye tiɲɛ ye dɛ. A ko nin ye e toli cogo de ye tan wa? Da minnu tun bɛ bilen ni fɛn bilennaw ye, nin y'o da in tiɲɛ cogo de ye tan? Produit da kelen tun bɛ kɛ ka farikolo min mun, nin y'o tiɲɛ cogo de ye tan wa? E n baden alisilamɛw, ko lahara jɔn don, maa dɔw b'u kan don ko a y'a jɔ ne ka bɔ, ne bɛna baara ɲuman kɛ diɲɛ na yan. Mɛlɛnkɛw b'a fɔ waati tɛmɛra, e tɛ balo i sagoya la bilen, o waati tɛmɛra sa. O baden alisilamɛw, ni Ala y'i kɛ fantan ye, ko n'i ka fantanya ye min kɛra setigi ye, e tun t'o fɔlɔlama dɔn, o ye sɛgɛn ni ɲani bɛɛ kɛ ka se ka se in sɔrɔ, nka e bɛ boliboli de nɔfɛ, i tɛ k'i ta k'i yɛrɛ ye, i bɛ ka yala sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ, kuma min mana fɔ dɔrɔn i b'o ta ka taa fɔ faamakɛ in ye. E n baden alisilamɛw, kul nafsin zaikatul maut. N'i y'o nin filɛ diɲɛ na, don dɔ la nin bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Ni kunkolo minnu filɛ, don dɔ la nin bɛɛ na bɔ yan. Don dɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ ninnu kun tɛ yan. Don dɔ n'i miiri nin na ka segin kɔ, bilahi, i bɛ diɲɛ jabɔ. I ka da la k'a fɔ ni e yɛrɛ sɔrɔla nin na sigida la, nafigiya la, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ ye dɛ, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ. Man kana yumin billahi fal yawmil akhir fala yuzi jarahu. N'i dara la k'a fɔ k'i lemaniyala ka da Ala la fana, i k'i sigiɲɔgɔn bonya, i ka tɔɔrɔ kana s'u ma. Nka baara foyi t'e la, e ka ɲagasaw de bɔnnen don sigiɲɔgɔnw ka da la, i ka ɲɛgɛnjiw bɔlen don sigiɲɔgɔnw ka da la. Bari alisilamɛw, kana jɔ nin na dɛ. Don dɔ la i bɛna taa ɲininka nin bɛɛ la, i bɛ taa ɲininka nin bɛɛ la kelen kelen. O ɲuman ye min ye, sani nin don cɛ, an ka miiri, an ka segin an kɔ. Ala ko an ka minnu kɛ, an k'o kɛ. A ko an ka minnu to yen, an k'olu to yen nin nɔ. Wa kasiratu julus ma a fasi. A ko ci foyi tɛ maa fana la, n'i y'a tigi ɲininkali kɛ ko karisa bɛ min, a sigilen filɛ tiɲɛnikɛlaw kɛrɛfɛ. Ci foyi t'ale la, ale b'a sigi tiɲɛnikɛlaw kɛrɛfɛ, o tigi tɛ siratu tigɛ. U bɛ ko bɛɛ mɔnte kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka taa esayi. U bɛ taa kɛrɛfɛ k'u ka sonyani ko bɛɛ kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ e bɛ don nin fɛ, ne bɛ taa nin fɛ, ka taa mɔgɔ bin mɔgɔw kan k'u ka fɛnw minɛ u la. Baden alisilamɛw, a bɛ taa ɲininka nin bɛɛ la. K'e de bɛ taa mɔgɔw ka bitigi dakari, i bɛ taa ɲininka nin na. Bitigi feerelaw, k'e fana de bɛ ka mɔgɔw ka wari lamara, i ka da la k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen n'i y'a minɛ mɔgɔ la, nin dɔrɔmɛ kelen kama i bɛ taa fɛsɛ fɛsɛ lahara jɔn don. I bɛ taa fɛsɛ fɛsɛ nin bɛɛ la kelen kelen. O ɲuman ye min ye, segin i kɔ, segin i kɔ. Fɔlɔ maaw tun bɛ waaju, nka bi k'a dɔn maaw tɛ ka waaju bilen. Bɛɛ ko sa ko ne de bɛ n ta dɔn. Faw yɛrɛw dɛsɛr'u denw na, denw banna ɲɔgɔn na. I ka da la k'a fɔ ko dutigiw, dutigi bɛɛ bɛ i b'a fɔ bagangɛnna de. I bɛna taa ɲininka yala i ka dudenw tun bɛ cogo di, i y'u mara cogo di. E bɛ taa misiri la, e bɛ tɛmɛ i den na gɛrɛndɛ la, e t'a gɛn ka na misiri la, e kelen bɛ nin seli ka wuli, i t'a kalama k'i bɛ ɲininka nin na. I seko bɛɛ kɛ dutigi sani i ka sa, mɛ e bɛ taa misiri la, e b'i denw fililen to yen nɔ ka t'i seli k'e kɔrɔla ka ban. Kɔrɔ tɛ saya ye, wa denmisɛnninya tɛ saya ye. Nin bɛɛ na ban don dɔ. Bari alisilamɛw, an ka bi kuma kutuba, ale de tun bɛ ka kuma ninnu kan. Fɛn minnu fɔra, an ka dɔnnibaaw de y'a fɔ, an ka dɔnnibaa kɔrɔ minnu tɛmɛla, nin y'olu ka kumakan de ye. A y'aw janto nin na, a y'a minɛ a ka baara kɛ n'a ye. An ka bi juma, an tun bɛ ka kuma nin de kan. Se foyi t'an ye fɔli kɔ. N'an m'a fɔ fana, an bɛ taa ɲininka a la lahara jɔ don. O ɲuman ye min ye, wa ma ala rasulu illa albalagh, foyi tɛ ciden ma lase kɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'a yira an na. Sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala k'a d'an ma. O kɔfɛ, Ala ka hinɛ an ka seko la, Sɛku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu, Ala ka hinɛ a la, Ala k'a dayɔrɔ nɛmɛ. O kɔfɛ, an b'an kɔrɔw fo. Banikɔ Musa, ale de bɛ jɔ yan ka nin wajuli in d'aw ma. An b'u fo k'u barikada. Sɛgɛnnabɔ ka di fɛn bɛɛ la. An b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala k'an bɛn juma wɛrɛ.